Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi ye tɛnɛ février kalo tile 16 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni wagati selen foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu da kulo kan olu dɔ bɛ tali kɛ. Juma tɛmɛnen février kalo tile 13 san 2026 o kun ye conseil des ministres ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na. O conseil des ministres yɛrɛ senfɛ min ye an ka jamana kɛnɛyako ministre yɛrɛ ale yɛrɛ y'i da don an ka jamana situation épidémiologique yɛrɛ la ni ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɛ o ko in na. A yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ dengue bana yɛrɛ k'o ka yɛrɛ cayara kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Halisa an bɛ to an ka jamana conseil des ministres ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko conseil des ministres yɛrɛ senfɛ min yɛrɛ an ka jamana ministre des mines yɛrɛ ale ka rapport yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko min ye an ka jamana autorité maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ ye projet de décret kura dɔ yɛrɛ sigi sen kan ko projet de décret min yɛrɛ bɛ tali kɛ société des mines Lolo mɔgɔw yɛrɛ ka permis d'exploitation o lakurakurali yɛrɛ kan. An ka jamana autorité maaw seginna ni ka yamaruya yɛrɛ di société des mines Lolo maaw yɛrɛ ma k'u bɛ se ka u ka sanu yɛrɛ bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na san 10 kɔnɔna na. Alassane Baba Jonbele ale bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ laseli min yɛrɛ kɔnɔna na Alassane Baba Jonbele y'a yira k'a fɔ ko ale bɛna bɔ a ka poste yɛrɛ la ni ale ka poste yɛrɛ de kun ye directeuriya yɛrɛ ye an ka Mali jamana kunnafonidisoba yɛrɛ la ni o tɔgɔ de ko ORTM. Ale y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna bɔ o poste ninnu yɛrɛ la o kɔfɛ a ye foli belebele kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana autorité maabaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma fo ka taa se a baarakɛɲɔgɔnw yɛrɛ ma ani minnu yɛrɛ kun bɛ baara kɛ ORTM kɔnɔna na. Ka sababu yɛrɛ kɛ lakanabaliya yɛrɛ an ka jamana région dɔw yɛrɛ la a yirala k'a fɔ ko Kayi polisiw ale ni académie maaw yɛrɛ olu farala ɲɔgɔn kan ni ka o cɛsiri ka lakana fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ bila kalansodaw yɛrɛ la cogo min yɛrɛ la kalandenw bɛ se ka taa u ka kalanw yɛrɛ kɛ lafiya ani lakana kɔnɔna na. États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale bɔra ni ka laseliba dɔ yɛrɛ kɛ a ka laseli ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko option 2 yɛrɛ de b'ale bolo Iran jamana ka ko yɛrɛ la ko soit ko Iran jamana yɛrɛ ka sɔn u ka négociation yɛrɛ kɛ ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka solution dɔw yɛrɛ sɔrɔ ko walima ale yɛrɛ ka a ka jamana fintigilakaw yɛrɛ bila ka taa Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na. O kɔfɛ a y'a yira tuguni ko États-Unis bɛna a ka jamana porte-navire 2nan yɛrɛ bila ka taa Iran jamana kɛrɛfɛla yɛrɛ la ni o yɛrɛ ye kɛlɛkɛkuluba dɔ yɛrɛ ko yɛrɛ bɛna taa Iran jamana kɔnɔna na k'a la tɛmɛ tuguni. Donald Trump ale yɛrɛ bɛ ka menace yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi ko soit Iran jamana yɛrɛ ka sɔn u ka négociation yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka solution yɛrɛ sɔrɔ walima ale k'a ka fintigilakaw yɛrɛ bila ka taa Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ka taa opération yɛrɛ kɛ. Ni kunnafoniyaba ninnu de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye an ka bidon kibaru kɔnɔna na. Juma tɛmɛnen février kalo tile 13 san 2026 o kun ye conseil des ministres yɛrɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o conseil des ministres yɛrɛ senfɛ min yɛrɛ an ka jamana kɛnɛyako ministre yɛrɛ ale bɔra ni k'i da yɛrɛ don an ka jamana situation épidémiologique yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko fɛn min yɛrɛ dengue bana yɛrɛ ko ka cayara kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la ka sababu yɛrɛ kɛ dengue bana ka cayali kojugu yɛrɛ an ka jamana kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la min yɛrɛ an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i janto yɛrɛ la wa a y'a ɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu yɛrɛ latigɛra walasa k'an kisi dengue banakisɛ yɛrɛ ma k'an k'an jija an ka o fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lawaleya ko conseil fɛn fɛn min yɛrɛ fana fɔra walasa k'an kisi dengue bana yɛrɛ fana ma k'an k'an jija k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana latagama a kɛcogo ɲuman yɛrɛ la wa fana a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana fɛ ko walasa an ka se ka dankari fɛn min yɛrɛ dengue bana yɛrɛ la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko fɛɛrɛ minnu yɛrɛ filɛ nin ye k'an ka jija an ka nin fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ labaara nin yɔrɔ la an yɛrɛ b'a ɲini Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ walasa an ka se ka kisi dengue banakisɛ yɛrɛ ma fɛn min yɛrɛ sange sulen yɛrɛ an ka o kɛ an taama ɲɔgɔn yɛrɛ wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la n'an kɔni bɛ fɛ ka da an ka jija an ka si sange sulenw yɛrɛ kɔnɔna na wa an ka jija an ka sigidaw yɛrɛ la ni jinɔgɔ bɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ la an ka jija k'o jinɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔ yen sabula fɛn min yɛrɛ dengue bana yɛrɛ ale bɛ na ni soso yɛrɛ soso ale yɛrɛ fana bɛ na ni nɔgɔ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji sigilen bɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ la soso ale bɛ na o yɔrɔ ninnu yɛrɛ de fɛ o la an ka jija an k'an ka yɔrɔw yɛrɛ saniya halisa an bɛ to dɔgɔkun tɛmɛnen conseil des ministres ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na o conseil des ministres yɛrɛ senfɛ min yɛrɛ an ka jamana ministre des mines yɛrɛ ale ka rapport dɔ yɛrɛ la a ye min yɛrɛ yira conseil des ministres yɛrɛ senfɛ o rapport yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko an ka jamana autorité maaw yɛrɛ ye
projet de décret kura dɔ yɛrɛ adopté. Projet de décret min yɛrɛ bɛ tali kɛ société des mines Lulu maaw ka permis d'exploitation ko yɛrɛ kan. A yiralen don k'a fɔ ko projet de décret kura yɛrɛ la ko fɛn min yɛrɛ société des mines Lulu maaw yɛrɛ k'u ye yamaruya yɛrɛ di olu ma walasa u bɛ se ka sanu yɛrɛ bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na san 10 yɛrɛ kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Lulu maaw yɛrɛ sanubɔ daminɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kabini san 1993 wagati yɛrɛ de la. O wagati yɛrɛ la min yɛrɛ an ka Mali jamana autorité ale ni société Somilo SA maaw yɛrɛ u tɔgɔdɔn bila bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ la. Bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔnɔna na u kun ye a yamaruya ni société maaw yɛrɛ bolo k'a fɔ k'u bɛ se ka sanu yɛrɛ bɔ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na san 30 yɛrɛ de kɔnɔna na. O san 30 yɛrɛ de sera a ban kuma yɛrɛ la. A yirala k'a fɔ ko kabini ni société yɛrɛ daminɛna u y'u ka sanubɔ yɛrɛ daminɛ k'u bɛ ka sanubɔ yɛrɛ de bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Fɔli la k'u kun bɛ sanu yɛrɛ bɔ yɔrɔ min na ko superficie yɛrɛ kun bɛ taa kilomètre au carré 48 yɛrɛ de la. Ko nka kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a superficie yɛrɛ tagara fo kilomètre carré 261 kɔ yɛrɛ de la. Wale min b'a yira k'a fɔ ko nin ye région sanubɔ yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de b'a la an ka jamana kɔnɔ. A yirala k'a fɔ ko Lulu mine yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ walasa Mali jamana yɛrɛ ka kɛ sanuko acteur ba dɔ yɛrɛ ye Afrique jamanaw kɔnɔna na. K'a sababu yɛrɛ kɛ nafa min yɛrɛ bɛ nin société yɛrɛ la. O de kosɔn an ka jamana conseil des ministres maaw yɛrɛ y'a valider k'a yira k'a fɔ k'u bɛna san 10 yɛrɛ de di nin société maaw yɛrɛ ma walasa u bɛ ka sanu min yɛrɛ bɔ o sanubɔ yɛrɛ ka continuer Mali jamana kɔnɔ ani Mali yɛrɛ b'a ka sɔrɔta min yɛrɛ fana sɔrɔ o sɔrɔta ninnu bɛɛ lajɛlen fana ka continuer. Somilo SA maaw yɛrɛ fana bɛ investissement min yɛrɛ fana kɛ ko investissement ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana labɛn wagati kuntagalajan kɔnɔ. Mali gouvernement maaw bɛ fɛ nin société maaw ka continuer ni k'u ka sanu yɛrɛ bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa fɛn min yɛrɛ an ka jamana sɔrɔko yɛrɛ a kana fiɲɛ dɔ yɛrɛ bila o la. Fɛn min ye an ka jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ minnu fana bɛ ka baara kɛ nin société yɛrɛ la olu ka baaraw yɛrɛ fana ka na jɔ ani projet ba minnu yɛrɛ fana sigira ni société maa minnu yɛrɛ bɛ ko olu financer a kana fiɲɛ dɔ o projet ninnu fosi yɛrɛ fana la. Barrick Mining Corporation maaw yɛrɛ ye étude dɔw yɛrɛ kɛ Lulu maaw ka mini yɛrɛ la wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la u ka étude ninnu yɛrɛ kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko sanu minnu yɛrɛ bɛ Lulu mine dugu jukɔrɔlaw yɛrɛ la ko sanu ninnu yɛrɛ bɛ se ka bɔ fo san 16 kɔnɔna na. Sanu minnu yɛrɛ fana bɛ u ka sanubɔyɔrɔ sanfɛla ninnu yɛrɛ la k'olu yɛrɛ fana bɛ se ka bɔ fo san 6 kɔnɔna na. Wa u y'a yira k'a fɔ ko san o san ko ni société maaw bɛ sanu min yɛrɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna na k'a bɛ taga fo kilo 11 caman yɛrɛ de la min b'a yira k'a fɔ ko sanu caman yɛrɛ de bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula ninnu bɛ ka quantité min yɛrɛ labɔ an ka dugu jukɔrɔla ninnu na a quantité ka ca kosɛbɛ k'a sababu kɛ o sanu ninnu quantité ninnu bɔli yɛrɛ ye o bɛ se ka kɛ sababu ye walasa an ka jamana gouvernement maaw ka se ka revenu caman yɛrɛ sɔrɔ sanu ninnu feereli yɛrɛ la. Wa wagati yɛrɛ fana la an ka jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ fana bɛ baara kɛ olu yɛrɛ fana bɛ continuer ni k'u ka baaraw yɛrɛ kɛ. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko sanubɔyɔrɔ ninnu yɛrɛ bɛ nafaba yɛrɛ fana la don jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula u bɛ taxe minnu yɛrɛ sara ale ni impôt minnu yɛrɛ sara o bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana projet ba dɔw yɛrɛ financement kɛ wa a bɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ fana attirer walasa u bɛ se ka n'u ka investissement yɛrɛ fana kɛ an ka jamana kɔnɔ. A b'u ka danaya yɛrɛ fana da an ka jamana yɛrɛ fana la wa jamana kɔnɔden caman yɛrɛ fana bɛ baara kɛ ni société yɛrɛ fana la maa minnu sigilen bɛ o région ninnu yɛrɛ fana la olu bɛ ka formation caman yɛrɛ fana sɔrɔ. An gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ k'olu kɛlen ka Lulu maaw ka permis d'exploitation yɛrɛ renouveler k'o bɛ kɛ sababu ye programme communautaire min yɛrɛ bɛ ka kɛ Keɲeba région yɛrɛ kɔnɔna na o programme yɛrɛ fana ka se ka continuer. A yira k'a fɔ ko an ka gouvernement maaw yɛrɛ ma u tɛgɛ nɔ yɛrɛ bila nin permis yɛrɛ la ten dɔrɔn ko nka k'u ye sɛgɛsɛgɛli dɔw yɛrɛ kɛ. Sɛgɛsɛgɛli ninnu yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ ye société Somilo SA maaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ ko a fanga yɛrɛ bɛ olu la olu ka continuer ne ka baara yɛrɛ kɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na san 10 kɔnɔ fɛn min ye wariko yɛrɛ fo ka taa se baarakɛlaw yɛrɛ ko o bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo. Société maa ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu ye étude ba dɔw yɛrɛ kɛ étude de fiscalité walasa u ka se k'u assurer u bɛ ka sanu minnu yɛrɛ labɔ o sanu ninnu yɛrɛ ka se ka bɔ bɔcogo ɲuman na ani sanu ninnu yɛrɛ sɔrɔ ta fana ka caya wagati kuntagalajan fana kɔnɔ. Gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ k'olu kɛlen ka nin permis min yɛrɛ di nin société maa ninnu yɛrɛ ma ko permis ninnu dili bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra code minier sariyaw yɛrɛ fana kɔnɔ. Mali gouvernement maaw kɛlen ka san 10 yɛrɛ di société Lulu maaw yɛrɛ ma walasa u bɛ se k'u ka sanubɔ kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ jamana yɛrɛ ka nafaw yɛrɛ de kama sabula n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min yɛrɛ ni société maaw yɛrɛ u bɛ nafaba yɛrɛ lase jamana yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana olu yɛrɛ fana bɛ nafa caman sɔrɔ ka d'a kan ko jamana kɔnɔden caman yɛrɛ de bɛ ka baara kɛ ni société maa ninnu yɛrɛ bolo ninnu ka baara joli yɛrɛ bɛ se ka na ni gɛlɛyaba dɔw yɛrɛ jamana kɔnɔ o de kosɔn olu ye san 10 wɛrɛ yɛrɛ di ni société maaw yɛrɛ ma
walasa u bɛ se ka continuer ka u ka baaraw yɛrɛ kɛ an ka jamana sanubɔyɔrɔ yɛrɛ la. Alassane Baba Jɔnbele ni ale yɛrɛ de kun ye an ka jamana kunnafonidisoba directeur yɛrɛ ye ORTM yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Ale ye laseli dɔ yɛrɛ kɛ. Laseli yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ poste minnu yɛrɛ la ORTM yɛrɛ kɔnɔna na k'ale bɛna bɔ o poste yɛrɛ la. Alassane Baba Jɔnbele ka kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a ye foli belebele kɛ ni k'a ɲɛsin an ka jamana autorité maaw yɛrɛ ma. O kɔfɛ a ye foli yɛrɛ kɛ ni k'a ɲɛsin a baarakɛɲɔgɔnw yɛrɛ ma ani minnu yɛrɛ tun bɛ baara kɛ ORTM kɔnɔna na. A ka kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a ye sinsin kosɛbɛ a ye service minnu yɛrɛ kɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na a ka mandat kɔnɔna na. Alassane Baba ka poste bilali yɛrɛ kɛra juma tɛmɛnen février kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026. Alassane Baba ale ye a ka nin laseli yɛrɛ kɛ juma tɛmɛnen février kalo tile 13 san 2026. Alassane Baba ale yɛrɛ kun kɛra ORTM directeur ye kabini san 2021 wagati yɛrɛ la. A seginna ko kura ni ka foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana autorité maaw yɛrɛ ma olu minnu y'u ka danaya yɛrɛ ta ni ka da ale yɛrɛ kan k'ale kɛ ni kunnafonidisoba ɲɛmɔgɔ yɛrɛ nin wagati jan kɔnɔna na. A ye a ka foli yɛrɛ fana kɛ k'a ɲɛsin Amadou Touré yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye gɛlɛya minnu yɛrɛ kun ɲɔgɔn fɛ. Ale ni ministre Amadou Ag Iliane yɛrɛ fana ma a ka dɛmɛ ale ni a ka conseil yɛrɛ la. O kɔfɛ a ye ORTM baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri yira a y'u fo kosɛbɛ u ka baara ɲuman yɛrɛ fana la. A ye hakilinajugu yɛrɛ fana kɛ ko jamana ka baara k'olu y'u se ko n'u dɔn k'u bɛɛ lajɛlen kɛ o la walasa o bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Alassane Baba Jɔnbele ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira ORTM baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ko hali wagati gɛlɛnw yɛrɛ la k'u farala ɲɔgɔn kan ni ka o wagati gɛlɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kun walasa u bilala baara minnu yɛrɛ la u ka se ka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen sabati. Alassane Baba Jɔnbele y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ bɔ a ka baara la wagati min yɛrɛ kɔnɔna ko ale hakili sigilenba yɛrɛ don sabula ale yɛrɛ kɔni bolo ale ye baara ɲumanw dɔrɔn de kɛ sani a ka baara in yɛrɛ bila k'ali n'a sɔrɔ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma kɛ nɔgɔya kɔnɔna na. A y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ la ko ale kɔni dalen b'a la k'a fɔ ko maa min yɛrɛ bɛna bila ale nɔ la ni o Yaya Konate yɛrɛ ko o bɛ se ka continuer ni ka baara yɛrɛ kɛ ORTM yɛrɛ kɔnɔna na ni ORTM baarakɛlaw ka dɛmɛ fo ka taa se bonzo lasigiba maaw yɛrɛ fana ka dɛmɛ yɛrɛ ye. Alassane Baba Jɔnbele y'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ responsable ale n'u ka mission yɛrɛ fana bɛ changer ko nka ko relation min yɛrɛ bɛ ale ni ORTM baarakɛlaw ani ale ye expérience minnu yɛrɛ sɔrɔ k'olu yɛrɛ kɔni tɛna se ka changer wa ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ fana bɛ ale ni olu ni ɲɔgɔn cɛ ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɔ de bɛ sinsin sabula jɛɲɔgɔnya ɲumanba yɛrɛ de don ale bolo. A seginna ko kura ni k'a ka partenaire ale n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɔ u ka baara ale n'u ka dɛmɛw yɛrɛ la. Nin cikan yɛrɛ kɔnɔna na Alassane Baba Jɔnbele ale yɛrɛ y'a ka baara bila yɛrɛ yira baara min yɛrɛ n'a kun y'a daminɛ kabini san 2021 ni a kun bɛ ka o baara ninnu yɛrɛ kɛ ka ɲɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na. A ka nin cikan yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dabila la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ Yaya Konate ale yɛrɛ de bɛna bila Alassane Baba Jɔnbele yɛrɛ nɔ na ni ka kɛ ORTM directeur yɛrɛ ye an ka Mali jamana kɔnɔ. Ka sababu yɛrɛ kɛ lakanabaliya yɛrɛ an ka jamana région yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ ye CAI académie a n'a polisiw yɛrɛ olu farala ɲɔgɔn kan ni ka u fangaw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka lakana yɛrɛ sabati u ka région école yɛrɛ la. CAI polisiw ale ni CAI académie maaw yɛrɛ projet ba dɔ yɛrɛ bila sen kan projet min yɛrɛ bɛ wele ko projet de sécurisation de l'espace scolaire ni an b'o fɔ bamanankan na ko kalanyɔrɔ lakanali. O projet yɛrɛ lancement kɛra CAI région yɛrɛ kɔnɔna na février kalo tile 12 tɛmɛnen san 2026. U ka nin projet laɲini yɛrɛ de walasa u bɛ se ka lakanaba yɛrɛ sabati CAI kalanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na ani kalandenw yɛrɛ fana bɛ se ka u ka kalanw bɛɛ lajɛlen fana kɛ lakana kɔnɔna na. Ni projet ba in yɛrɛ sigira CAI académie enseignement maaw ale ni CAI direction régionale de la police maaw olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka ni projet ba in yɛrɛ lancement yɛrɛ kɛ ni ka ni projet in yɛrɛ sigi sen kan walasa u ka dugu denmisɛnninw bɛ se ka taa u ka kalan kɛ lafiya ale ni lakana kɔnɔna na ka bɔ bamaciwale maaw ka menaces bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma. U ka ni projet lancement yɛrɛ la min ye CAI région maaba dɔw yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ ni projet lancement kɛyɔrɔ yɛrɛ la wa u nisɔndiyara kosɛbɛ ni projet in yɛrɛ ko in yɛrɛ la ka d'a kan projet in yɛrɛ sigira walasa u bɛ se ka denmisɛnninw yɛrɛ lakana u bɛ se k'u ka kalan baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ lakana kɔnɔna na. N'i y'a mɛn ko siniɲɛsigi o ye denmisɛnninw yɛrɛ ko ye a ka kan an ka denmisɛnnin ninnu yɛrɛ ka kalanw don baw la sabula denmisɛnnin ninnu yɛrɛ de an ka siniɲɛsigi yɛrɛ ye. CAI académique d'enseignement maaw ka ni projet fo ka taa fara u ka polisi maaw ka ni projet yɛrɛ kan ni projet ɲumanba yɛrɛ de sabula u bɛna kɛ denmisɛnninw ka lakanako yɛrɛ de kama ni projet yɛrɛ kɔni kan ka kɛ an ka jamana région caman yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamaciwale maaw ka menaces yɛrɛ ka ca yɔrɔ minnu yɛrɛ la walasa denmisɛnninw bɛ se ka taa u ka kalanw yɛrɛ kɛ cogo min yɛrɛ la. N'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana région caman yɛrɛ de bɛ yen nɔ o région ninnu yɛrɛ kɔnɔna na u ka denmisɛnninw yɛrɛ tɛ ka se ka taa kalanyɔrɔ yɛrɛ la ka sababu kɛ bamaciwale maaw yɛrɛ ka menaces ni
o région ninnu yɛrɛ fana académique d'enseignement maaw fo ka taa fara u ka polisiw yɛrɛ kan n'olu fana farala ɲɔgɔn kan ni ka ni projet ba yɛrɛ dɔ yɛrɛ fana sigi sen kan walasa k'u ka kalanyɔrɔ in lakana o bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnninw yɛrɛ fana bɛ se ka taa kalanyɔrɔ la ni ka taa u ka kalan baaraw yɛrɛ kɛ. États-Unis ale ni Iran olu cɛ gɛlɛya yɛrɛ tɔ de bɛ ka juguya ka taga fɛ i n'a fɔ États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale bɔra ka laseli minnu yɛrɛ kɛ a ka laseli ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko option fila yɛrɛ de bɛ ale bolo o ni Iran jamana ka ko yɛrɛ la. A option fɔlɔ ko Iran jamana yɛrɛ ka sɔn o ni États-Unis yɛrɛ ka négociation yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka solution yɛrɛ sɔrɔ cogo min na. A option filanan de ye ko ni Iran jamana yɛrɛ ma sɔn négociation yɛrɛ ma ko ale bɛ a ka jamana fintigilakaw yɛrɛ bila ka taa force yɛrɛ de la Iran jamana kɔnɔ. O wagati kelen yɛrɛ fana la Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko États-Unis bɛna a ka kulun belebele fila yɛrɛ bila ka taa Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na kulun minnu yɛrɛ ye kɛlɛkɛ kulun yɛrɛ de n'u bɛ wele ko porte avion ko olu bɛna taa Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'ala tɛmɛ tuguni. Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ bolo ale ka nin hakilina yɛrɛ de solution ɲuman yɛrɛ ye min kan ka kɛ sabula ko nin y'a san 47 yɛrɛ de ko Iran jamana ɲɛma wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ni États-Unis yɛrɛ bɛ kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɛ wa wagati bɛɛ lajɛlen na Iran jamana b'a yira k'a fɔ ko a bɛna solution yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na ko nka ko solution fosi yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ Iran jamana ka ko la wa fana ko kuma caman maaw yɛrɛ de bɛ ka bɔ ni u ni na ko Iran jamana ɲɛmaa wagati bɛɛ lajɛlen na a b'a yira k'a fɔ ko a bɛ ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka solution yɛrɛ sɔrɔ nka solution fosi yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ nin ko in yɛrɛ la. O de kosɔn ale yɛrɛ fana ye décision fila yɛrɛ ta décision fɔlɔ yɛrɛ ani Iran jamana ka taa négociation laban yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka solution jɔnjɔn yɛrɛ sɔrɔ walima ale ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ Iran jamana yɛrɛ fɛ. Reza Pahlavi ni ale yɛrɛ ye Iran jamana ɲɛmaa kɔrɔ denkɛ yɛrɛ ni ale bɛ kaso yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale yɛrɛ y'i to kaso yɛrɛ la ni k'a ɲini Iran jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ k'u ka bɔ ni ka manifestation yɛrɛ kɛ u ka nin régime yɛrɛ la. Ale bɛ nin wele yɛrɛ bila Iran jamana kɔnɔden yɛrɛ ma wagati min yɛrɛ la k'o y'a sɔrɔ Iran jamana kɔnɔdenw bɔra ni ka manifestation ba dɔ yɛrɛ kɛ janvier kalo tɛmɛnen yɛrɛ la manifestation min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka maa caman bɔ ni u ni na sabula u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ ye marifa ci maa caman yɛrɛ la ni manifestation sen fɛ u ye maa caman yɛrɛ fana minɛ. États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale yɛrɛ ye menace kɛ ni ka ɲɛsin Iran jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma k'a yira k'a fɔ ko ale bɛ sɔn ka a ka jamana fintigilakaw yɛrɛ de bila ka taa Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu kɛ ni pression ninnu yɛrɛ minnu bɛ Iran jamana kɔnɔdenw kan wa Donald Trump bɛ ka o menace kelen yɛrɛ fana ta ni ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma walasa Iran jamana yɛrɛ ka sɔn a tɛgɛ nɔ yɛrɛ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ la bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ bɛna kɛ Iran jamana ale ni États-Unis jamana ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ bɛ tali kɛ Iran jamana ka programme nucléaire dɔw yɛrɛ de kan. États-Unis bɛ fɛ olu ni Iran jamana yɛrɛ ka bɛn o programme nucléaire ko yɛrɛ de kan a bɛ ka nin menace yɛrɛ fana kɛ ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma walasa u ka sɔn u ka bɛnkan ninnu yɛrɛ ma. États-Unis min yɛrɛ bɛ k'a ka dɛmɛ dɔ ka ɲɛsin Israël jamana yɛrɛ ma ale bɛ fɛ Iran jamana yɛrɛ ka programme de missile balistique ko yɛrɛ dɔgɔya kosɛbɛ sabula a bɛ ka o programme ninnu yɛrɛ de kɛ ni ka tiɲɛniba yɛrɛ don Israël jamana yɛrɛ kɔnɔna na. États-Unis bɛ fɛ Iran jamana yɛrɛ ka programme de missile balistique ko yɛrɛ dɔgɔya sabula a ka o programme ninnu yɛrɛ la marifaba dɔw yɛrɛ de bɛ Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na marifa minnu yɛrɛ bɛ se ka ci ka bɔ jamana dɔ yɛrɛ kɔnɔna na ka taa se fo jamana wɛrɛ kɔnɔna na wa a y'a ɲini Iran jamana yɛrɛ fana fɛ k'u bɛ ka maa marimafɛtigi minnu yɛrɛ fana soutenir région yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka olu yɛrɛ fana dabila. Iran jamana ale ka fan yɛrɛ la ale y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ se ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ a ka programme nucléaire ko yɛrɛ la ko nka ko fɛn min yɛrɛ u ka jamana iranian bɔli ko yɛrɛ k'olu yɛrɛ bɛ fɛ ka o contrôler. États-Unis ni Iran jamana yɛrɛ ni kumaɲɔgɔnya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ u ka ɲɔgɔnya tɛmɛnen ninnu yɛrɛ la ɲɔgɔnya min yɛrɛ senfɛ n'u yɛrɛ ma bɛn kɛlɛ yɛrɛ la i n'a fɔ u ma se ka bɛn kɛlɛ yɛrɛ la o de la Donald Trump ale yɛrɛ menace jugu yɛrɛ kɛ ne ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma wa Iran jamana ɲɛmaa yɛrɛ fana hakili yɛrɛ jigi k'a fɔ o wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo yɛrɛ la ko États-Unis jamana fintigilakaw ye Iran jamana site nucléaire dɔ yɛrɛ bombarder kɛlɛ min yɛrɛ fana kɛra fo tile 12 kɔnɔna na o wagati kelen yɛrɛ fana la Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ fɛ ka Iran jamana ɲɛmaa ka fanga yɛrɛ de dafiri sabula ko fanga b'ale la nka États-Unis tilala tuguni ni ka o idée yɛrɛ to yen sabula ko ni ale yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛna Iran jamana ɲɛmaa a ka fanga yɛrɛ dafiri ko bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka na ni balawba yɛrɛ de Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ bɛ se ka u ka jamana yɛrɛ bila lakanabaliya kɔnɔ gɛlɛya min yɛrɛ bɛ États-Unis ale ni Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya tɔ ninnu bɛ fɛ ka juguya ka taga fɛ sabula min ye États-Unis jamana ye ale bɔra ni ka laseli dɔw yɛrɛ kɛ laseli minnu yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko option fila yɛrɛ de bɛ ale bolo walasa Iran jamana bɛ se ka kɛlɛ ninnu yɛrɛ dabila ka ɲɛsin Israël jamana yɛrɛ ma a option fɔlɔ a y'a ɲini Iran jamana yɛrɛ fɛ k'a kana u ka kumaɲɔgɔn yɛrɛ kɛ u bɛ se ka solution yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ ninnu dabilali ko yɛrɛ la a filanan
jamana yɛrɛ ko ni Iran jamana yɛrɛ ma sɔn ko ale bɛ se k'a ka jamana fintigilakaw yɛrɛ bila ka taa Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ ye menace ba yɛrɛ Iran jamana kɔnɔ. Ni ne bɛ dan se an ka bidon kibaru kan man kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw k'an mɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Ni yɛrɛ kɔni ye DMS TV ale ye chaîne WhatsApp dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛ min bɛ WhatsApp de kɔnɔna na. Chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni sanfɛ DMS TV maaw yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni telima ale ni kunnafoni jɛlen yɛrɛ kɔni di aw ma fo aw sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ. Walasa i ka se ka don DMS TV yɛrɛ kɔni ka chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ka nɔgɔn ni a bɛɛ ye. I bɛ don YouTube kɔnɔna na. N'i donna YouTube kɔnɔna na i bɛ barre de recherche ta. N'i ye barre de recherche ta i bɛ DMS TV don. DMS TV. Ni DMS TV don a bɛ n'i bila DMS TV bɔlɔlɔ teleso yɛrɛ kɔnɔna. N'i donna an ka compte kɔnɔna na i bɛ description ta. N'i ye description yɔrɔ ta i bɛ fɛnni dɔ ye bulalama la u saba bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ. N'i ye o ye i b'i tɛgɛ da a kan. N'i y'i tɛgɛ da a kan i bɛ navigateur par défaut ta. N'i ye o ta a bɛ don n'i ye fo WhatsApp kɔnɔna na n'o kɛra i bɛ se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp in kan. N'i donn'o kan o de y'i selen a la. An kɔni bɛ nin de ɲɛfɔ aw ye walasa i ka se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na nin de don. O la an b'a laɲini aw fɛ aw k'aw teliya aw ka don an ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na cogo min aw bɛ se ka kunnafoniya jɛlen ale ni kunnafoniya teliman sɔrɔ f'aw sigiyɔrɔ la sanga ani wagati.